بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الأجماد. نعم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كرامكم مادو. نعم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. نبغى مادو. نعم. إنكو. أبلاي إيراني سوري كولي. الحمد لله. مغبسر مغكوري دا. نعم. أنا سوري كبارادو. نفهم بس ما وري كبون. كتمة إيرة كتشسريكا. تبارك الله. كرامكم مادو. نعم. كوني وب ما ممكن كرسيلا. ni wob ma mun ka kursila amma nga iri ka mo nyena oche antalo wa fiku mu ko ne mami ni wobi ka kursila ne wobi ka kursila ko jamala imanga yele iri ka ni bi jamala fane kiki sigi chogodo oche oche eto abla ni lebu chama mbila kana songa bla mo gonye abo kana bla mo gonye de no te lebu abe fode ne lebu bi la dron ibi yakito yirala kana ke ko fe nga kana bla nyefe to chamancela nam abla ko ne guno ko jana ni nyama ya guno do ide lebu be la be joron yinna abla ko ne yaro tigi ko e ka lebu be fo ina to abe fina i jogo mi abe fina fi be nimisa ku mi ato e sona ki bla mo gonye ay mbakun jenu muye ko mamun kalan sigile mo mi kalan sigile ki son blogila ko kanga sera mo mi kalan sigile ndo o ke son blogila ko kanga sera e kanga sera yamuna abla ni kuma ba e kala fosa allah c'était mo mi ok c'était que magweni fendo ko ne ado ko boko de labur fente ibulu be fente ki magwen ke be ta fendo ma abla o jorona ko ide o jorona ko lolo fone de tiando ne abe mo sra allah ko bo ko mene ko bo ko de o ko no o te gwanzan ayo te gwanzan allah alors nyeko be ganzan de futi ganzan nyama ko nan alhamdulillah ka ko nyanda ambina ya rabbi bismillah karamo naka abdullahi nam amba ngo auzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim bi jumai utikalot le mwani wolom la samba fla ani mwani kile abla han shira herela nam ala kant le herela gafo bambulo gafo be amba da man ne yimele le so we faso ka fasiri awo akodi bamako alini alger che ministre mi algérie ministre aramtan lamnara ademi algérie ka jamana ani jamana wala che konya na bolu a tamamin ka an fe a accord d'Alger o doni berla ani wale fem be ne o se ka ke sababu ire jamana flaka nyeta a ko Algérie ni Mali che bi mo se ka kala turala o mi avion présidentiel avion komina kuma fora Ibrahim Bokar Keita ka wati la kusobe ani minanko munun be ne o dlon anga su bro feuna Ismaël Boubé Maïga ale ni madame Boire Fili Sizogo abla nun to ba akola ko sebede seratugo e ko seratugo rema umne wa e kana fo ute wire bulu matukuni allah bulu wire matukuni ntany mai cheman chebulu Ibrahim Anjay ako ko berebele bambe yerde kono bi o ye ka fo mam fem be joron no fe no e jamana kuntiki joron nyinniye ka to yerde kono o ko nyana bolide ko du ka gele ay bi bonu mu gele o ka so wich o ka ko fnaiche Mali d'aujourd'hui mana mi e sigati munun be donné sigati e ka kon ka kasro amaka sharia konna la Sahel jamana kono ka fe fraud yan seglani tomba no e oninye ako Apollinaire Compaoré et la diara fen kun fora imma achité chen Mamadou Touré nalebe anga fédération malienne de football nyemo ya labbi asan flana ni wa kwaye fere munun tige ka nyasi ntolaki koma ani fédération ere ka bara tabloma ko o no yira ablaye ni wati na mi parc autoé fanga bon kono mi nye shinembe kene koma mobili ko fa jemine tout sangare mi mobili ni fama de we la dana koye anga fanga bon nun kono mobili nun munumbe ne fanga kurana na obe mobili nun bla réforme na ka fode ani mai ni se ka baraka tuguni anga alabla anga fere songola songomi ni am se ko osro songo nagashile o bara mi ni chamambe fensro ola kasro mobili rek ate fuitala mais jemnetu ko ministre ko ka barabe jo ajodo mobili kana fere tukunde mobili kana fere wa kana bla réforme na amni wati na douane malienne kono Mohamed Doukara
u y'a wuli aka wati sara san 7 awa ko nga ko wuli kun kelema no fele mais ya noro bla ay barako nge kay barake ma shi saka fa barako o re kuma rabia ko Mohamed Dugara tara ko nga akun korotalen tara de lebu foitala ko nga be fala na fomo aleni umo fala dron o mena ka dron man fali aleni impôt directeur donc yale de wuli doni fala na jora ko nga ni te ni manga baram wala ko karaka ni kunye ko la benenye kabini bite kabina atani sanche chaman kunye awa nyamada ajoro no aka mo togola alena to konyu amora amamalo ko cheba mi bena noro bla 600 no ya Amadou Konaté mangadu o ko o koni o na todo ko nga ko ay barake ni fere munu ye afo barabe Konaté bolo barabe Konaté bolo de kadaka dungara ye ala yele yoro na ka mali to gele aban konna fo ay folini tantoli sur ministre ire abla ko no gonte bon mali ati famu ka je tantoli après kabo ate famu de en tout cas on ne change pas une équipe qui gagne moi je comprends rien abla pharmacie populaire du Mali konne alama jange ku be free ununga kadaka sefa war milliard muga ani woro do bo sanfé o de jurube ola PDG akwa Alex Sigilem na Sigilente kwa ayre hakli Sigilente de pharmacie populaire du Mali le furo faire mais frère de ce boula abla mi ñanamini fe o kelewiye OSC ko ay chambre indien a kilo keme saba ni kilo bishigi ani fla ay o de mine ay o de soro dola sera ko megetana abla ni watina ambe ni bla ni kan ni ko koloma wi Mali aujourd'hui l'indépendant yemuke indépendant kumana mi ministre des financiers ko anake ka syndicat saba ko lu bismillah kren la wala min no SICG Mali comité syndical me bangu tola ko ko tiate wa ko u ka demain abuka directeur général yi abla ni watina mi amba seneke koyi ko koriko le u ka C SCPC ako ka kulu do sigi mimbe uluka oluka korko nyanabo olu de majeno oyi wa ya ira ka fo PDG mbe semlete kono o be fe ki sendo korsenela uka la halawla ko luka ko yu yere di ye uka ko na clara la mamna nu ka nyemo sigi manake ka fem mbolo da korko la o se ko ta ko nyeshi kran la PDG manu semlete PDG konga ale manga te ka ke blankoroy ko da sizi mbe ka ke bamako ya watina mado ale ka jelaki no isegu turuye au koko sego e kan ngala joka mguchila ka kada kan yera shweni la shweni wane abla yo mime mosana ale renye informateur kumana avion présidentiel ko kunjonjon minyato gulika joye ka ke Ismaël Boubé maiga no fe bi motado ko ça fait nié charatuka tasarna yiwa niye ka Ismaël Boubé maiga ka abangutu chenwa walma politique gunga cheba mina kunkele ki kumbo na ere hakilla ka fo afena ka wati do sira wako o chekun jori be ka ube la jele jolokari ka kondo no nye ko eko o de na tote nunu manie anda mena tongo ni kusi ni wobe ka kusi le bisi ko todo ay ablay ika kuma na le teni tranchon do min bolo dali no tranchon kola nyoron ka ko nyoro emado uko ko kalostani shegin kan shegi wala ke di Asimi Goitama ko kada kan min to ni tora barakulu ka gene o ma utna fika ni nabo o konnala le Sphinx Sphinx mana ni watina d'entre keleme ka fo procureur Idrissa Amidou Touré ko ni ma yemi ni shara bonga gungambi malibse ka woso nai o kuma obea ni watina ya ira ka fo yoro ale Boubé avion koina Boubé ko ale koni jelendo ni koina na sharatiku ko ko amma dala amba akola je alisa jinyama dolina fili la bazardeuse ale fnem lendo ale be boluka Mustafa Ben Barka o koni tekelendo aka ka fa na roka jamalla ako afien takiate ka ale dan donc ma cha dalen no mewti sunoko e sunoko tala wa ablay anga Aigle du Mali basket kelaw e ko bi u kan ka jouer de chef là
folo yandashi ni Côte d'Ivoire de be bɔ bi 18h waati la le républicain ko di républicain kumana ni waati na mi ye défense ani sécurité ko ala tena me l'école dɔ bɛna sigi Mali la min ka kalan tena kɛ boli foyi fu kɛlɛ guerre ka mɔgɔw kalan guerre ko la ka diplôme sɔrɔ guerre ko la ka tila ka jɔyɔrɔ di mɔgɔw ma o diplôme yɛrɛ sɔrɔli ma an b'a fɔ tare le peuple la lettre du peuple c'est adressé à qui awa a so pas faire ani an ka nɛgɛsira baara ko bi famaw u sigili ko dɔ kɛrɛfɛ u y'a dɔn a jɛngɛlen don mais u da dennen don a kan ko ko ni i kan ka kuma yɔrɔ min na n'i ma kuma ye ko jalaki t'i sɔrɔ wa a bɛ sɔrɔ awɔ kuma ye Mali Turbine kuma na Bandaw ale bilali a ko an nɛnɛ bɛ bila fo ne kɛ bila nka a ka kɛ dalu minnu ye o filɛ nin ye a ye dalili dɔ di o de ye hɔrɔn ye o de ye hɔrɔnya ye ni bila ten minɛ tɛ mɛ ti bila ten n tɛ bila ten n'a bɛ n bila a bɛ n bila ni dalili dɔ de ye o ko n kɛ taa n kun kɔrɔtɔlen kɛ taa dabaliban ko bɛ yan est-ce que dabaliban bɛ ko bɛ Mali la bon dabaliban jumɛn est-ce que dabaliban ko bɛ Mali la tuguni ayi ko bɛ ye dabaliban ye an fɛ Ablaye ni ye cɛ dɔ ye Madu Mayiga ale ko a ye min k'i min fo ka ɲinɛ a yɛrɛ kɔ ka tila ko a taara laban mun ma a taara dingɛ de kɔnɔ k'ale b'i dogo mɔgɔw la a ye kɔrɔbɔrɔ malo a ye kɔrɔbɔrɔ baro malo mais i b'a fɔ Mayiga wa o do kɛ a ye malo Ablaye ni wale dɔ ye muso dɔ filɛ nin musow tɛ ban an baw sen t'a la u tɛ ban Morikunda ta ma kolonifili la Bugurida la o dɔ ani ko o dɔ de filɛ nin ye ale nana ka a bɛ fɛ ka a cɛ ma kɛnɛya ko o bɛ furakɛ ni maa min bɛ fɛ ka a dɛmɛ cɛ furakɛli la a y'i yɛrɛ di o ma o fana o de kɛ wajibi ye a ma a tigi bɛ taa Ala sɔrɔ an ye o de tiɲɛ a bɛ dabaliban ye nin ye ko ne ye dabaliban ye nin bɛɛ y'a ye muso bɛ hinɛ dɛ ka cɛ furakɛ ka sɔn ka kojugu kɛ mais Ala b'a dɔn ye mais mun y'a kɛ fana a bɛ taa Ala sɔrɔ an ye Madu ko waati sera n b'a fɛ fɛn kelen tun bɛ kɛ aw ka waati la est-ce que n'an y'o kɛ sisan dɔ tɛ bɔ an ka ɲɛfaraya la dɛ mɔgɔw hakɛ to i n'a fɔ jumɛn i m'a fɔ ne ma ko Modibo ka waati la kasodenw u b'o bɔ kaso la ka taa ne suguba la ka yala n'u ye mɔgɔ k'u ye danbatigi bɛ sɔn o ma danbetigi ne danbe ko bɛ yen i tɛ sɔn ma saya ka fisa ni malo koletigi bɛ sɔn nin ma saya ka fisa ni malo ye dubatigi bɛ sɔn nin ma saya ka fisa ni malo hɔrɔn bɛ sɔn nin ma saya ka fisa ni malo est-ce que n'an y'o kɛ sisan yanni an ka taa mɔgɔw minɛ k'u da kaso la an b'u bila n'a ye suguba la k'u yala ni bɛɛ k'u ye n'an y'o kɛ est-ce que mɔgɔ t'u yɛrɛ minɛ bon Ablaye na hakilinako do dɛ parce que sisan mɔgɔw i bɛ o dɔw minɛ yɛrɛ olu yɛrɛ bɛ taa ka baro kɛ ka tila kɛ cɛ ça va cɛ sigati den dɛ cɛ an bɛ bolola yan fɔlɔ cɛ anw t'an bila tuma dɔn an bɛ baro k'i fɛ mais fɔlɔ mɔgɔw Ablaye saya kun ka fisa ni malo ye parce que n'o i yɛrɛ la siɲɛ kelenw la n'ala ye bilali se ma don o don i bɛ dugu yɛrɛ de bila fo yomalikɛ ma sa